Alhamdulillah, an ka bi su na ladilikan ka sa. A ko diɲɛnama in kɔnɔna na ne tɛ fɛn foyi fɛ diɲɛnama in kɔnɔna na fɔ ne ka kɛ hakilijigi ɲuman ye maaw ma koyi. Ni maaw hakili bɛ jigin ne la diɲɛnama in kɔnɔna na o ka sɔrɔ ne kɛra ɲumankɛla ye, o ka sɔrɔ ne kɛra waliɲumandɔnkɛla ye. Karisa tun bɛ tantɔ, karisa ye nin kɛ, karisa ye nin kɛ. Ala ka hinɛ karisa la koyi. Karisa tun bɛ tantɔ, karisa tun bɛ tantɔ. A ko ale bɛ o de fɛ. Ala ka ne na fana garisigɛ ɲumankɛ la. Ko an ka don hadamaden bɛɛ lajɛlen i bɛ kɔrɔta n'i ka kɛwale de. O hadamaden bɛɛ lajɛlen i bɛ dɔn n'i yɛrɛ de, i bɛ dɔn n'i ka kɛwale de. N'i kɛra ɲumankɛla ye maaw ni kɔfɛ, wa n'i kɛra jugumankɛla ye i talen kɔfɛ yɛrɛ maaw ni buruja. Ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye, Ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye, Ala kana fara jugumankɛlaw kan, Ala kana fara jugumankɛlaw kan. N'an bɛ taa don min na o b'a sɔrɔ ɲuman caman to an kɔ ni Ala bɛ o baraji s'an ma ale kɛma jɔdon na. Ala k'o nɔgɔya ne ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ala ka labɛn ko ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Assalamu alaikum.